kuma dɔ la yɛrɛ Seydina Umaru ka hadisa dɔ bɛ yen ko hali kira kɔfɛ k'olu yɛrɛ y'a kɛ mais yahudiyaw de ka baara don yahudiya ya kun ye tiɲɛ de ye o kira cilenw de don o la yanni fɛn dɔ ka di kira dɔ ma a bɛ se ka baara kɛ n'a kiraya ɲɔgɔn ka fɛn dɔ ye yan'a yɛrɛ ta ka walanwala ye kumana a nana kuranɛ kɔnɔ ko ni jɛnɛyakɛla minɛna baliku ko ka gɛɲɛya 100 k'a kɔ la kuranɛ danna ye a tɛ kuranɛ kɔnɔ ko ka jɛnɛyakɛla farala kɛra o t'an ka kuranɛ kɔnɔ o t'a kɔnɔ mais an tɛ k'a sɔsɔ dɛ bɛɛ n'i ka faamu de don diinɛ yɔrɔnin dɔw bɛ diinɛ na bɛɛ b'a faamu i ka faamu cogo la et puis i bɛna n'a ye fana n y'a faamu tɛ dɛ n y'a faamu ni dalilu ye e ta tɛ o o la n y'a faamu o tɛ jate dɛ i y'a faamu ni dalilu jumɛn ye i bɛna n'o de ye o kumana minnu y'a faamu ko hali bi jɛnɛyakɛla kan ka farala kɛr'o ka faamu an t'u sɔsɔ u y'a faamu n'u ka dalilu ye mais anw minnu bolo bi jɛnɛyakɛla gɛɲɛ 100 de ka k'a kɔ la anw fana y'o faamu n'an ka faamu ye n'an ka dalilu fana ye ko kuranɛ ko gɔɲɛya 100 ko kuranɛ ma farala kɛr'u fɔ mais tiɲɛ na a b'an ka hadisaw la ko kira y'a kɛ o kumana mɔgɔ bɛ faga ni hakɛ de ye mɔgɔ bɛ faga ni hakɛ de ye mais mɔgɔ tɛ faga ko i tɛ silamɛ ye dɛ ayi ni maa o maa y'o f'i ye a fɔ a tigi ma yanni k'i kɔ don a fɔ kafiri i ye ala sɔsɔ i ye ala kira sɔsɔ i ye silamɛya sɔsɔ mɔgɔ si tɛ faga ko i tɛ silamɛ ye o t'anw ka diinɛ na o tɛ silamɛya diinɛ na o tɛ bolo kuranɛ de ko man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur kuranɛ ko n'a ka di min ye kɛ silamɛ ye n'a man di ye a to yen mais ni hadisa ko umirtu an uqatila an-nasa hatta an yaqulu la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah ko an fɔra ko ne ka mɔgɔw faga de ko f'u ka don silamɛya la ala ko n'a ka di ye aw ko hadisa ko i bɛ faga de o kumana hadisa bi kuranɛ ɲɛ wa kuranɛ de bɛ hadisa ye kira ma maa kelen fɔ a ko silamɛ tɛ ɲaw bɛɛ bila a k'o ɲɛɲini fo an bɛ ka taa lahara i t'o karamɔgɔ kelen sɔrɔ hadisa min filɛ nin ye umirtu an uqatila an-nasa a hadama b'a la hadisa tigi dɔw ko dɔyifu don dɔw ko non ko a ka kɛnɛ ko mais a kɛnɛya o kɔrɔ tɛ i ka bɛɛ faga ye ko a kɛnɛya de kɔrɔ ye i ko i b'i ka diinɛ kɛ minnu k'u b'i bali ko i k'u kɛlɛ f'u ka don i ka diinɛ na walima u ka jizya sara ayi yɛlɛmɛcogo t'a la dɛ kalanko t'a la ngalana t'a la non ngalana t'a la kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ma busa ɲɛ kelen kɛ mɔgɔ la ko i ka kɛ silamɛ ye n'a y'o kɛ dɔrɔn a ye ala sɔsɔ ala ko n'a ka di ye don mais ne y'a fɔ a yɛrɛw ye o mɔgɔ mana fɔ ye ko ka mɔgɔ kɛlɛ a ka kɛ silamɛ ye a kan k'a dɔn ala jugu don ala kira jugu don silamɛya yɛrɛ jugu don mun na yala mɔgɔ bɛ se ka forcer dusukun na wa mɔgɔ bɛ forcer physique de la lamaga ne wolo bila i ka seli tapi bila i ka seli bɛɛ ɲɛna i b'i jɔ i biri marifa b'a bolo i bɛ siran ɲɛ i b'i biri n'a ko i ka min fɔ i b'o fɔ mais est-ce que o silamɛya de ye a ka fɔ i ka min kɛ i k'o kɛ wa ou bien i ka da la de don n'i ka da la don marifa bɛ se ka ne jagoya n ka muso dɔ furu n'i ma nin furu an b'i fa n siranna n ye muso furu mais a bɛ n ka so kɔnɔ n bɛ yɛlɛ a fɛ mais est ce que n b'a fɛ marifa bɛ se k'o kɛ wa a tɛ se o kumana diinɛ ye ŋaniya de ye diinɛ bɛ dusukun de la diinɛ ye ala danaya de ye marifa tɛ se k'o kɛ bere tɛ se k'o kɛ jagoya tɛ se k'o kɛ
mais n'a kɛra diyagoya ye a ma kɛ nkalon yɛrɛ ye o y'a kɛra nkalon ye kerecɛnya bɛ yen yahudiyaya bɛ yen bolisɔn bɛ yen tasumabato bɛ yen ne hakili la an b'a bɛɛ bila sugu de la ka kiliyanw ɲini n'i ta ye tiɲɛ ye a walawala mɔgɔw ye u k'a mɛn u tɛna na wa nka n'i mana n b'i fa kɔni tiɲɛ b'e bolo tiɲɛ t'i bolo a kana silamɛya tɔgɔ tiɲɛ nkalonvi nkalon don dɛ nkalon don kira ma hali busanya kelen kɛ mɔgɔ la ko i ka kɛ silamɛ nka a ye mɔgɔw kɛlɛ mɔgɔ minnu ko an ti farila a y'u kɛlɛ kɛlɛcogo jugumanw na k'a yɛrɛ ɲini k'a ka diinɛ ɲini k'a bɔ bolo la la e tɛ an dɛmɛ n'o kan karima faamu an kɛra mɔgɔ bisimila a ko nin de ye ne ala ka ladilikan ye k'aw ladi k'a fɔ ka da ka dɛ ko k'aw ladi k'aw bila sira ko la'alla a na kɛ hakilitigi ye ko ni ala ye nin min fɔ ko nin de ye ne ka taasira ye k'a fɔ kun y'aw ye tari aw na kɛ hakilitigiw ye ka ko in faamu naam ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن wa a kana gɛrɛ yatimɛden ka nafolo la ko a fa sara ko e de ye faninjini ye e de ye kɔrɔ ye ko i bi fa ka nafolo namara ka yatimɛden ka nafolo namara n'i y'o kɛ seli ti fɛn ye sun ti fɛn ye jaga ti fɛn ye hiji ti fɛn ye a non ka yatimɛden namara a fa sara e de ka kɔrɔ ka jɔ biri a ɲɛ na k'a fa ka nafolo kumaniya ma seli t'i kisi sadiri bato tɛ yen min b'i kisi a tɛ yen ala ko k'o ye n ka sira dɔ ye ko i k'a to yatimɛden n ka kɔrɔbaya ka ko dɔn kana nafolo d'a denmisɛnnin ma fana ma han a kana n'a tiɲɛ وأوفوا الكيل والميزان بالقسط o tuma na a ye kuma basigilitigiw fɛ ani peseli misɛnnintigiw sanu peselaw ani ɲɔ peselaw muretigiw panintigiw basigili yɛrɛ basigili denmisɛnnin n'o ye sanu pesela ni warijɛ pesela ye ko ni ala kumana aw fɛ dɛ ko n'a ma ɲɛ a bɛ peseli kɛ ko a ye peseli kɛ bilqisti laadiriya dafalen peselikɛla baara b'a bolo a ɲɛfɔ non n'i bɛ sumali kɛ i kɛra sanu sumana i kɛra fɛn o fɛn ye i m'a ye ɲɔ feerela caman bɛ yen k'a fɔ maa min ka baara kun ye balo feere ye ka kɔrɔ n'i y'a caman kɔ lajɛ a dɔw sɛgɛnnen don a dɔw ala ko kuranɛ kɔnɔ ko za iktalu على الناس ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستخفون وإذا قالوا أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم على القرآن كنا وما منهم بيسلك منهم بيسلك كعدجا ويرلا n'u b'a san i fɛ ni kilo 100 ni 10 don u b'a fɔ nin kilo 90 ye d'a ma dafa u b'o wari d'i ma mais n'u b'a feere i ma ni kilo 90 don u b'a fɔ ko kilo 100 don ala ko ninnu ma siraw wuli don ka bɔ kaburu kɔnɔ ani sanu peselaw peseli si o si ani mɛtiritigiw a bɛɛ ka kan fini mɛtiritigiw ka yari kɛ ka fini suman ko ye mɛtiri ye yari ni mɛtiri tɛ kelen ye o tɛ kelen ye o tuma na nin yɔrɔ de la barika bɛ bɔ sɔrɔ la a kɔrɔ tɛ i garisɛgɛ bɛ siri dɛ ayi don o don a bɛ suuri i kan don o don i b'a sɔrɔ garisɛgɛ bɛ ɲɛ yɛrɛ mais barika bɛ bɔ a la 100 kan ka min dilan 2000 t'o dilan i kan n'ala ma far'i kan i b'i sa k'i denw to sɛgɛn na janfankɛla bɛɛ bɛ ten ala ko a ye mizanu tile a kɛra basigili ye o a kɛra peseli sumalikɛyɔrɔ ye o sumalikɛyɔrɔ ko a ye kɛ laadiri ye k'a kɛ
c'est-à-dire n bɛ segin nin kan a ka di n ye kojugu tiɲɛ siga kan an ka ko bɛɛ ye nin de ye wa silamɛya yɛrɛ bɛɛ ye nin de ye wa kuranɛ bɛɛ ye nin aya in de ye tiɲɛ siga t'a la o don nin yɔrɔ in kuranɛ kɔnɔ kuranɛ tɔ de bɛ fara nin kan k'a kɔrɔ fɔ siga Allahu akbar naam لا نكلف نفسا إلا وسعها mais ala ko basikilitigi ma m'a fɔ i k'a dabila dɛ ne ti maa minɛ foyi la i tɛ se min na tiɲɛ i yɛrɛ bɛ basikili normal dɔn i y'a kalan cogo min na i y'a dɔn cogo min na a kɛ ten tiɲɛ kana siran dɛ a kɛ normal la wala ni fili min yer'o la ka sɔrɔ i m'o dabɔ a kama la nukallifu nafsan illa wusaha n ti ni minɛ foyi la fo i bɛ min dɔn Allahu akbar o bɛ kɛ i ka peseli kɛ wala mais a kɛ n'i ka danaya ye ni fili min yer'o kɔnɔ ni ala b'o yafa Allahu akbar naam وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى n de ka gɛlɛ a bɛɛ ye siga ko n'i ko n ko la ilaha illallah Muhammad rasulullah ni silamɛ ko n ko dɔrɔn ko a ka kɛ tiɲɛ ye sa Allahu akbar i kana nkalon tigɛ ni silamɛ ko n ko a ka kɛ tiɲɛ ye a y'a janto nin yɔrɔ in na dɛ nkalontigɛla kira ko nkalontigɛla ye jahanɛmɛ wulu de ye siga abani jahanɛmɛ wulu k'i to misiri kɔnɔ Allahu akbar kira ko ten ko n'i ye nkalontigɛla ye ko i k'i kale ko walahi jahanɛmɛ wulu filɛ siga ko ale kira bi jɔ i ka kale kɔrɔ ala ɲɛ kɔrɔ Allahu akbar ko i ma fili fiyewu a y'a janto nkalon la nkalon bi baara bɛɛ tiɲɛ Allahu akbar siga t'o la ko hali ni balima suru don hali ni ko dɔ b'i fa kunkan kana nkalon tigɛ tiɲɛ fɔ a fɔ n fa an da tɛ tiɲɛ ye nin yɔrɔ in na dɛ fɔcogo ɲuman ɲini a na wala mais abada kana i fa dɛmɛ nkalon kan a mana k'i den ye ni nkalon don a fɔ i den ye nin den an da tɛ tiɲɛ ye yan Allahu akbar ajra ko n'a kumana ko a ka tiɲɛ fɔ Allahu akbar naam وبعهد الله أوفوا a yɛrɛ ye layidu min ta ala bolo ko a k'a jija ka layidu in dafa Allahu akbar ala ka layidu ko a k'a jija k'a dafa siga jabar ajra an tɛna segin o kan bilen an tɛ segin o kan naam ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون ayiwa ko ni ala ka ladilikan de filɛ nin ye ka fɔ aw ye ko a kun ye taara hakili na to a la a tɛna ɲinɛ Allahu akbar ala ko in bɛna to a kɔnɔ a hakili bɛ to fɔlen ninnu na ko a tɛna ɲinɛ a kɔ ko a tɛna ɲinɛ a kɔ a bɛna k'aw bolo souvenir ye tuma bɛɛ a b'aw ɲɛ kɔrɔ o de la n k'u k'a dilan ka di bɛɛ ma a k'a denw kalan na a k'a musow kalan na a k'a yɛrɛ kalan na o bɛ kɛ Allahu akbar وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ayiwa kuma yɛrɛ jumɛn bɛ sɔrɔ nin kɔfɛ maa fɛ bilen a banna pewu ala ko ni sira bɛ ne ala bolo ka di aw ma min b'a se alijinɛ kɔnɔ min b'a kɛ ne ala sago ye ko a tilennen y'a kɔrɔ nin siga abani Allahu akbar ko a tilennen y'a kɔrɔ nin tiɲɛ kɛnɛ kan e bɛ karamɔgɔ jumɛn lamɛn karamɔgɔ t'i lamɛn bilen banna ala ka kumakan wa i ka karamɔgɔ ka kumakan ye an bɛ ala ta wa ala ko ni sira bɛ ne bolo mɔgɔw min tilennen don ka taa alijinɛ kɔnɔ ka na ne ala ma ko wa a y'a kɔrɔ tiɲɛ kɛnɛ kan Allahu akbar ajra ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ayiwa ko kabini kelen dɔwɛrɛ mana fɔ a ye nin kɔ a kana o siraw minɛ bilen dɛ n'a ye sira wɛrɛ minɛ nin tɛ a bɛ fara ni aw ye Allahu akbar a bɛ fara n'aw ye dɛ a bɛ fara a tɛ se ni ala ma tuguni a tɛ se ni ala ma bilen n'a ye sira wɛrɛ minɛ o bɛ fara n'aw ye a tɛ ne sɔrɔ kun ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون wa ne ala ka ladilikan filɛ ka fɔ ye wa kun wɛrɛ t'a la dɛ tari an na se ka ala ka daw bonya setanɛ tɛ sa o la ko wa ne ka ladilikan filɛ dɛ kɛnɛ kan n tɛna dɔwɛrɛ fɔ ye nin kɔ a banna masa kumakan don Allahu akbar ajra siga a banna pewu a banna pewu Allahu akbar a y'a janto nin na insha Allah wa siratul mustaqim filɛ dɛ a ka seli o seli hidina siratul mustaqim wa a bɛɛ y'i kɔrɔ nin ye tiɲɛ nin kana tila o la ala k'aw sara amin amin
sunkalo in nafa min b'a la ala k'a d'an ma ami ami an bɛ dugawu ɲini a ka suntigɛw waati bɛɛ ka dugawu kɛ mali ye o bɛ kɛ mali sɛgɛnna sigi abali mali bɛ degun kɔnɔ Allahu akbar mɛ n kamana ganna ani ta tiɲɛna fɛn kelen tɛ ayi u tɛ kelen Aidara an kamana gannen don siga t'o la nka an jigi bɛ bɔda kan ni ala sɔnna tiɲɛ Allahu akbar ala ka jamana in kisi ami ami ala k'an kisi a kɔnɔ ami ami ala k'an kisi a kɔnɔ ami ami a ye dugawu kɛ jamana in ye inshallah o bɛ kɛ jamana in ala k'a bɔ ami ami cɛ minnu kɛn bɛ ka marifa ta u sɛbɛ la k'u bɛ jamana in bɔcogo ɲini ala k'a n'u dɛmɛ ami ami ala sɔn ala k'u fanga se ami ami ala sɔn ala ka don an ni juguya bɛɛ cɛ ala ka don an ni juguya bɛɛ cɛ ami ami nin kalo in na aw y'a ka baara bila ka na sigi nin kɛnɛ in kan ala ɲɛ b'o la a bɛ min fɛ ala k'a d'aw ma ami ami a bɛ sira min ye ala ka don an n'a ami cɛ ami ala k'a n'aw wasa ami an ye nin fɔ le 26 le 25 le 25 don parce que su yɛlɛmɛna mais le 25 le 25 deuxième mois 2026 a fɔra o de kɔnɔ ayiwa hali ni minute tɛmɛna k'an to a la a fɔra o kɔnɔ ala k'aw sara ami ami ربنا اتنا في الدنيا حسنه ami وفي الاخره حسنه آمين. وقنا عذاب النار آمين. انصرنا وانصرنا آمين. واقض حاجاتنا وفرج همنا آمين. واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم آمين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين آمين. صل سبحان ربك فاتحة. رب العزه عما يصفون آمين. وسلام على المرسلين آمين. والحمد لله رب الحمد العالمين لله رب العالمين Aidara نتي فلا فرا عليك tɛ fila fara ala kan نتي فلا فرا عليك tɛ fila fara ala kan نتي شياليك tɛ suyali kɛ نتي جناياك tɛ jɛnɛya kɛ نتي ندين فلا tɛ den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ tɛ namara kɛ sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ni kira mahamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a ala kɛ k'a minɛ ala k'an sa kɔrɔ Amin. sɔli ala rasul wasalim Aidara Cɛkaw ale ɲɛma a tigi bɛ cɛ ɲuman ko bɛ bi yan cɛkaw bɛ cɛ